Renouveau filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa maa sɔgɔlen bɛ an na sankan in kɔnɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ka yira la k'a fɔ aw dankase Renouveau télé sanfɛla la fɛn min ye émission ye a tɔgɔ l'école en question dimanche donyaw don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan Mali kalan bundakun kan gɛlɛya minnu bɛ an da don gɛlɛyaw la furaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o ye an sigiko ye maa welelen bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kɔnɔ ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na sankan in kɔnɔ Magale o ye Dr Yaya Ba ale kɛnyɛrɛye école-sotigi minnu bɛ n'olu ka kalan tagalen bɛ kɛnɛya fan fɛ u ka jɛkulu o président do ale bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na ka taa se fɛn min ye directeur de l'école de santé Safari Musa Segu Daw ale fana bɛ an bolokɔrɔ an n'o u bɛna kuma ka taa se fɛn min ye Demba Kante école de Massa do Demba Kante ini sɔgɔma an bɛ taa Abdoulaye Aziz Kulubali fan fɛ ale administrateur ye an ni ninnu de bɛna jɛ ka baro kɛ sɔgɔmada in na fɛn min ye kɛnyɛrɛ école-sotigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛ fɔ minnu ma ko école de santé gɛlɛya mun bɛ u ka baara tagabolo la furaw bɛ se ka sɔrɔ cogo minnu na an sigikun filɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn yani an ka don an ka bi kumasen kɔnɔ an bɛ an da don kibaruya dɔ la kibaruya min ni nafa fɛnɛ b'a la an ka kuma a kan o ye k'a fɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya baara ma ale bɔra ka yira k'a fɔ n'i ye cliniquew lajɛ Mali kɔnɔ u ka kɔlɔsiliw bolila kan clinique 400 ani kɔ olu sigilen bɛ u bɛ baara la yamaruya sɛbɛn kɔni t'u bolo an kɔni an bɛna an da se a ma sɔgɔmada in na ka dɔɔnin fɔ a kan sabula a bɛɛ lajɛlen dabɔkun ye fɛn min ye bunadamaden ni a bɛ se ka kisi cogo min na o fɛɛrɛw de sigilen bɛ sen kan a cɛkɛyɔrɔw olu ka baara kɔnɔna la an bɛ taa docteur Yaba fanfɛla la Yaba i ni sɔgɔma ne ma fili e filila ne ye docteur Sidi Yaya Ba Sidi Yaya Ba nka ni jalakaw filila o tɛ kojugu ye non basi tɛ c'est pourquoi n'i ɲininka ko est ce que ma fili ni jalakaw filila o tɛ kojugu ok d'accord docteur Sidi Yaya Ba d'accord i bɔra ka kibaruya in sɔrɔ cogo di clinique ministre ko clinique 400 ko bɛ ko yamaruya sɛbɛn t'u bolo u bɛ baara la dɛ bon kuma in ye kuma ka gɛlɛn parce que n'i y'a mɛn i bɛ baara kɛ an ka fɛn baaraw la a kɛra dɔgɔtɔrɔso ye a kɛra ekɔliso ye papier ko de b'a la ayiwa n'a fɔra ko clinique bɛ yen ayiwa mais sariya de bɛ ko dɔ fɔ o yɔrɔnin de kan ka jateminɛ a fɔra ko ni i taara i ka papier bila sɛbɛn bila ni faso min jaabi kalo 3 kɔnɔna la a yamaruyalen bɛ i bɛ se ka baara daminɛ ayiwa donc n'o kɛra il faut que u ka a lajɛ i ka baara daminɛ mais u ka hakili to a la parce que n'a kɛra n'i ye baara daminɛ i b'i ɲɛsin ka baara la dɔgɔtɔrɔya man nɔgɔ i tɛ se k'a fɔ k'i b'i da o ma il faut que papier ka bɔ o kɔni vraiment o ye ko gɛlɛn nka bon faso ka ko don. d'accord jɛkulu bɛ aw bolo hakɛ to jɛkulu in i bɛ se ka segin a kan aw ka jɛkulu ye jumɛn ye. an ka jɛkulu ayiwa ekɔliso minnu bɛ denmisɛnninw kalan ka taa dɔgɔtɔrɔya kalan na an ka jɛkulu ɲɛsinnen b'o de ma nka kɛnyɛrɛ y'o ye mais kɛnyɛrɛ mun don ani commerçant tɛ kelen ye kɛnyɛrɛ mun don a bɛ kɛ faso de bɛ yamaruya d'an ma k'a fɔ an b'a ka baara kɛ condition dɔw la. d'accord nanzarakan na aw ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ. an ka jɛkulu tɔgɔ association des écoles de santé du privé. d'accord an ka foli bɛ aw ka kumalasira yɛrɛ fɛn fɛn bɛ n'a bɛ kunnafoni bɔndakun kan ni a bɛ tɛmɛ ale fɛ n'o ye docteur Salim Kante an b'a fana fo a ka wulikajɔ la sabula a bɛ kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ taa directeur fan fɛ mon directeur i ni sɔgɔma hakɛ to ma fili i tɔgɔ fɔ cogo la dɛ. non i ma fili. ah d'accord Musa Segu Daw Musa Segu Daw école min ni e b'a ɲɛmaaya la ale tɔgɔ. école de santé Safari. école de santé Safari bɛ min. Safari filɛ nin ye ka ɲɛsin Maɲanbugu école-soba ma. u b'a fɔ école-soba ma ko Garabari. ok voilà Safari ɲɛsin. aw ɲɛsinnen bɛ o ma. an bɛ foli bila docteur yɛrɛ ye n'o ye Buba Mayiga ye i bɔra ka ministre ka kibaruya in sɔrɔ cogo di directeur Musa Segu Daw. bon n bɛ jama fo fɔlɔ voilà fɛn fɛn bɛ yan ka fara e yɛrɛ kan Jalo ani n ka président voilà foli kɔfɛ vraiment ne ye nouvelle mais n bɛ se ka fɔ a balana quoi voilà balana yɛrɛ mais a bɛ kɛ parce que président y'a fɔ cogo min na n'i ye a jate minɛ n'i ka
a kɛra école ye o a kɛra clinique ye o i b'a fɛ k'a daminɛ papier dɔ bɛ yen u b'a fɔ k'i k'o ɲini maintenant n'i ye dossier composé peut-être ka taa a bila administration na souvent administration fana ka suma dossier o traité la voilà o bɛɛ bɛ se ka kɛ o bɛɛ bɛ na n'a ye quoi sinon k'a fɔ ko clinique k'a fɔ ko peut-être dabɔ kamaw don k'a fɔ k'an b'a fɛ ka baara kɛ sans que a ka dayɛlɛ officiellement je pense pas au sera don voilà mais dans ce contexte je pense que état kan ka k'o accompagner c'est-à-dire k'a fɔ comme a bɛ tan cogo la a ye jija a ka papier ɲini pour que a se ka bila règle kɔnɔna na. pourtant an ye kɔlɔsili boli a clinique dɔw yɛrɛ bɛ fɛnɛ mɔgɔ ka ca u ka clinique la o b'a yira k'a fɔ u ka baarakɛta de fɛnɛ ka ɲi wa ou bien o ye mun ye. oui n'i ye clinique jateminɛ o bɛ prestation ɲanamabaw de kɛ surtout u ka accueil u bɛ prestation kɛ mɔgɔ si tɛ se ka contester o bɛ baara ɲanamaw yɛrɛ kɛ donc o yɛrɛ la n ko état ka accompagner k'a fɔ tiɲɛna vraiment il faut que a k'aw bila norme na. d'accord voilà. Demba Kante an b'i fo sabula yanni kati ka jan sanka ni wagati bɛɛ lajɛlen i bɛ bɔ kati ka i kunda an kan n'an ye wele bila i ma an b'i fo i ka wuli ka jɔ la i bɔra ka ministre ka kibaruya sɔrɔ cogo di Demba. Bon n bɛ co-débatteur bɛɛ fo pour rentrer dans le vif du sujet c'est-à-dire que nin clinique ko ni a cayara cogo cogo mais c'est que sûr n'i y'a ye clinique bɛ dayɛlɛ ka sɔrɔ papier t'u la c'est parce que l'administration est lent i ye kuma faamuya docteur bɔra k'a fɔ sisan il faut 3 mois ni papier ma sɔrɔ ka dossier déposé ka sɔrɔ fo ka se kalo 3 bɛ ma jaabi sɔrɔ n'u t'i bolo k'i bɛ se ka lɛyɔrɔma sɔrɔ k'i ka clinique dayɛlɛ donc c'est président bɔra k'a fɔ président a fɔ sisan donc docteur dans la clinique là ils sont dans les droits an ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ mais ministre joli tɛmɛna ka nin to yen kuma nin t'a fɔ ko siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ Demba bon nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye bon la nouvelle ministre ministre elle a eu le courage quand même k'a fɔ sur le plateau bɛɛ y'a mɛn bon moi je crois que et puis à clinique moi je crois qu'ils font du bon travail n'u tɛ baara ɲuman kɛ ce qui est sûr depuis la population s'est levée ka se k'o critiquer en tout cas dawu kuma kɔni o kuma kɔni t'a la parce que ils rendent beaucoup de services à la population donc maintenant n'u bɛ se ka min kɛ u k'u bila u ka droit la i y'a mɛn k'u ka papier ɲini ka d'u ma pour que u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲa maintenant ni papier tɛ min na pepewu min ma se k'a ka papier dafa i y'a faamu wala maintenant loi min bɛ ta o bɛ ta ou bien taxi min bɛ bɔ o bɛ bɔ mais pour que ka fɛn kɛ voilà o ye ne ka miiriya ye. ok bɛɛ ni ka tiɲɛ Abdoulaye Aziz Kulibali an bɛ taa i fan fɛ kibaruya i fana y'a mɛn cogo di i ka fɔta ye jumɛn la. ok aw bɛ ni sɔgɔma comme ba bɔra k'a fɔ cogo min na on dit que la loi dit et puis la loi dédie aw ko fɛn kana dayɛlɛ ni yamaruya sɛbɛn tɛ mɔgɔ taara papier bila kalo 3 aw m'o jaabi n'o ye mun kɛ aw nɔ b'o la dɛ vraiment aw nɔ b'o la donc état k'a jɔ a jɔyɔrɔ la pour que quand même i bɛ mɔgɔ mun bila baara la yamaruya ka k'a bolo ni yamaruya ma k'a bolo ni tiɲɛni mun y'a sɔrɔ tu es responsable a tɛ komi e sera mobili la permis t'i bolo n'i ma permis sɔrɔ i tɛ se ka boli dɛ hali n'i b'a boli san ni dugu cɛ c'est un peu comme ça quoi ne ka faamuya la. d'accord ok ni tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ don an ka thème kɔnɔ fɛn min ye kɛnyɛrɛ ekɔliso kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛ bondakun kan olu ka baara gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ an bɛ taa docteur Sidiya Ba fanfɛla la école de santé a créera hakilina jumɛn de ye aw bilala ka sababu kɛ ni ye faso yɛrɛ ka kɛnɛyasow jateminɛ kalan bondakun kan dɔw bɛ yen o n'a ta o ta aw y'a miiri k'a fɔ jɔyɔrɔ fana bɛ kɛnyɛrɛye bondakun ka na mɔgɔw la hakilina jumɛn de aw bila ka ekɔliso ninnu sigi sen kan a bɛ sigi sen kan cogo di. bon ni an ka cakɛda in n'a fɔra ko association ne y'a ye a bilala sen kan a daminɛna ni ekɔli 6 de ekɔli 6 o tun ye san 2002 u ka hakilina tun ye jumɛn ye o tun ye Mali la an caman bɛ yen an ye dɔgɔtɔrɔw ye an caman bɛ yen clinique b'an bolo ayiwa an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ tun t'an bolo mun bɛ se k'an ka baara kɛ parce que bɛɛ tun bɛ taa faso baarakɛyɔrɔ de la o kama an ye ekɔlisow dayɛlɛ ekɔliso dayɛlɛli tun tɛ dɔwɛrɛ ye a fɔlɔ tun ye walasa mɔgɔ ka sɔrɔ mun bɛ se ka baara kɛ an ka cliniquew la
et puis ka se ka baara kɛ parce que Mali la mɔgɔw b'a fɔ ekɔlisow ka ca tiɲɛ don ekɔlisow ka ca mais fili bɛ kuma na dɔɔni parce que n'i y'a lajɛ jamana fɛ diɲɛ kɔnɔ Mali bɛ jamanaw fɛ minnu dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw man ca a man ca n tɛ n b'a fɔ a ye tubabukan na Mali la an bɛ 6,7% pour 10 000 alors qu'il faut 23 pour 10 000 selon l'OMS o kɔrɔ an ka ja o la mais cayali ye min ye ça u bɛɛ bɛ fan kelen fɛ sinon ka cari jamana kana anw dɔrɔn de bɛ yɔrɔ bɛɛ kɛra Menaka ye o i kɛra Gawo ye o i kɛra yɔrɔ caman ye école privée de bɛ yen donc baara kɔni n bɛ se ka mun fɔ a hakilina fɔlɔ tun ye k'o de kɛ bi bi in na Gawo ekɔliso de b'a to baarakɛlaw tora Gawo même crise kɔnɔna la parce que ni a yirala k'a fɔ ni i ye kalan kɛ yɔrɔ min na a ka ca Ala fɛ i bɛ to yen donc o de b'a yira k'a fɔ cakɛda in dabɔra de walasa an ka se ka dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ et puis ka dɔgɔtɔrɔ sɔrɔ minnu ye kalan ɲɛnama kɛ. D'accord. Musa Seguso an bɛ taa i fan fɛ n'i b'a fɛ ka kɛnɛya ekɔliso yɛrɛ sigi sen kan gafe jumɛnw bɛ i kan ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka pour que faso bɛ se k'i yamaruya ka papier in ka baarakɛyɔrɔ in sigi sen kan olu ye papier jumɛnw ye. Voilà Diallo n b'i fo tuguni i y'a fɔ cogo min na ni ekɔli bɛ dayɛlɛ règle de b'a la a t'i n'a fɔ peut-être n bɛ wuli dɔrɔn ka n ka magasin dayɛlɛ o fɛn n'o tɛ quoi voilà c'est bien réglementé. Voilà, o siraw de bɛ yen i bɛ taa o siraw de fɛ fɔlɔ dossier gafe ye fila de ye i kan ka min ɲini voilà o fɔlɔ u b'a fɔ o ma ko autorisation de création i b'o de ɲini fɔlɔ o bɛ ɲini i bɛ dossier de fara ɲɔgɔn kan ka a déposer service la comme a bɛ dépend premier cycle comme an ka niveau la niveau fila de bɛ yen premier cycle bɛ yen ani second cycle n'Ala sɔnna an bɛ tila ka don niveau ninnu kɔnɔ voilà donc maintenant n'i y'o gafe in labɛn i b'a déposer soit académie na pour le premier cycle ou bien au niveau de la direction générale de l'enseignement supérieur i b'a déposer maintenant o b'a traiter n'o y'a traiter maintenant olu fana b'a yɛlɛ ka taa sanfɛla la donc fo ka taa se ministre fɛ yen olu bɛ sɔrɔ ka signer k'i ka agrément d'i ma o ye fɔlɔ kɛ autorisation de création ye bon maintenant ni i y'o sɔrɔ maintenant olu de b'a yira fɔlɔ vraiment i bɛ se k'i installer bon maintenant ni i y'o sɔrɔ dɔ wɛrɛ fana bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko autorisation d'ouverture o de maintenant i b'o de ɲini maintenant pour que i ka se ka baara tɔ o laban o fana ye sira kelen don i bɛ dossier fara ɲɔgɔn kan dossier déclarant bɛ yen dossier établissement dossier des enseignants donc i b'o de bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan maintenant k'a déposer o b'a fana traiter siraw de bɛ yen a bɛ tɛmɛ sira min fɛ fo ka taa se ministre la ministre fɛ yen bon visite bɛ yen u bɛna visite kɛ école la ka fɛsɛfɛsɛ ka yira bon ni i ka logo min b'i bolo n'a bɛ se ka kɛ école ye ou bien maître min bɛ yen n'o bɛ se ka cours di ani matériel min bɛ yen parce que école de santé tɛ se ka kɛ ni matériel t'i bolo o b'olu bɛɛ de jateminɛ k'a fɔ karisa ye dossier min da an ma a dossier ka ɲi donc an bɛ se ka ouverture d'a ma. mais visite in bɛ kɛ fɔlɔ avant ouverture ou bien ouverture bɛ di ka tila ka na visite kɛ. non visite bɛ kɛ de. avant que i ka ouverture sɔrɔ d'accord an bɛ taa docteur Ba fan fɛ docteur Ba Musa Seku Daw a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ gafe minnu bɛ ni a papier ko la pour que a ka se ka dayɛlɛ farankani bɛ ale ka kɔrɔfɔ kan wa. bon ne bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ in na o ye a y'a fɔ cogo min na o don nka i b'a fɔ ka perepere parce que an bɛ ka kuma jama de fɛ sigiyɔrɔma 3 de b'a la a ye min fɔ min ye personnel ye c'est à dire que minnu bɛ baara kɛ a kɛra minnu ye karamɔgɔw ye o a kɛra administration mɔgɔw ye o olu ka papier bɛ yen u ka diplôme bɛ di ka yira k'a fɔ ninnu bɛ se ka kalan kɛ. administration minnu bɛ ekɔliso yɛrɛ ɲɛmaaya la. directeur yɛrɛ ka papier o bɛ di. parce que mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ directeur ye. bɛɛ bɛ se ka école dayɛlɛ Mali la mais bɛɛ tɛ se ka kɛ directeur ye. c'est à dire que mɔgɔ min bɛ kɛ directeur ye fo ka papier k'a yira k'a fɔ a bɛ se ka karamɔgɔya ɲɛmɔgɔya kɛ. ok o y'o yɔrɔ ye a filanan o ye so yɛrɛ ye a tɛ se ka kɛ so bɛɛ kɔnɔ a tɛ se ka kɛ siyɛ kulukulu kɔnɔ yɔrɔ de bɛ yen kalan bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na tamasiyɛn dɔw bɛ yen f'olu k'a ye o y'o filanan ye sabanan a ye mun fɔ o ye minɛnw ye parce que n'i bɛ kalan kɛ an ka kalan tɛ dɔrɔn k'a kalan k'i sigi kilasi kɔnɔ k'a kalan minɛn dɔw bɛ yen u bɛ kalan k'o de kan
o fana fulu ka k'i bolo o bɛɛ tɔgɔw bɛ don i ka document kɔnɔ o bɛɛ de bɛ don document kɔnɔ fɛn fɛn b'i bolo o bɛɛ de bɛ don document kɔnɔ maintenant équipe dɔw de bɛ yen olu bɛ karamɔgɔya école ni fɛnw ɲɛdɔn u ni kɛnɛyaso bulon mɔgɔw bɛ na parce que anw fɛ yen n'u ye kalanmɔgɔw ye ministère de l'éducation olu b'a u ka yɔrɔ dɔn nka u t'an ka domaine dɔn donc ministère de la santé mɔgɔw de bɛ na ka n'a lajɛ k'a fɔ bon nin mina o de ka kan ni baara in kɛli i y'a faamu a sabanan ye min ye o ye programme ye parce que il faut que bɛɛ k'a faamu d'accord Mali école privé tɛ se ka kalan kɛ ni faso programme tɛ programme fila tɛ yen d'accord faso programme mun kɛ n'o y'a sɔrɔ école bɛ yen mun b'a kalan kɛ diyagoyalen don i k'o de kɛ a filanan ye min ye ni école tɛ yen min bɛ faso ka ba kalan kɛ i yɛrɛ de kan k'i ka programme ta ka taa di walasa faso ka sɔn a ma donc kalan foyi tɛ se ka kɛ ni faso ma sɔn a ma voilà o n bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de fɔ sinon a y'a fɔ cogo min na a bɛ ten mais ne y'a résumé d'accord o b'a jira k'a fɔ ko l'enseignement est public et l'école est privée bien sûr d'accord Demba Kante an bɛ taa i fan fɛ an ye école n'i ye jateminɛ kala bi école de santé ka ca an ka kin kɔnɔ kosɛbɛ nisɔndiya don aw denmansaw ma wa nisɔndiyaba ka sababu kɛ jumɛn ye ka sababu kɛ parce que a bɛ denw former mais a musaka ko bɛ cogo di a musaka ko de ka gɛlɛn a musaka ko ka gɛlɛn parce que n'i ye wari bɔtaw jateminɛ n'i ye wari bɔ jateminɛ pour les parents d'élèves a ka gɛlɛn or que je crois que l'État t'u subventionné État t'u subventionné bon maintenant ni denw fana taara kalan na il faut que les enfants aient une formation de qualité ka maître ɲuman sɔrɔ ka docteur ɲuman sɔrɔ mun bɛ u former ka ɲa bon maintenant les promoteurs d'écoles privées de santé ils sont formés donc je crois très bien c'était l'école de Boutou Boutou c'est l'école privée la toute première école privée de santé au Bamako c'était le docteur Garba c'était pas d'accord comme ou bien Ambulokoroya bon je crois que il faut quand même parce que infirmier il a d'autres choses là il faut qu'il y ait une bonne formation bon à bête mais parce que ni a une formation il faut avoir des bons professeurs nous c'est que formation que donc que bon ni denw dɔ bɛ yen u bɛ bɔ école la u bɛ tila dɔrɔn a u tɛ taa depuis en première année ou en deuxième année en principe i kan ka den bila ka taa stage kɛ mais je crois que ça c'est petit mais madala n'u bɛ promoteur ka yɔrɔ la u bɛ se ka kɛ denw yɛrɛ ye u bɛ se ka kɛ denw yɛrɛ ye parce que i b'a sɔrɔ stage man di denw dɔ n tilala n bɛ baara ɲini bon dɔgɔtɔrɔso cayara u bɛ demandes kɛ u b'u ta comme des infirmiers ou des infirmiers d'État. Alors peut-être Bavurbe, d'accord. Abdoulaye Aziz Traoré, Koulibaly, Aketou, Koulibaly. Bachité de Traoré Koulibaly, c'est la même chose. Ok, d'accord. Donc si ça embêta et favela là, et Ereka Yeta ou Kabara Nkonala, Tiado Ekolso Konchara, ni Jatimineka Labi. Mais est-ce que c'est rien référement à Jatimineke B Akana Chaya Komi Ambe Ekolso Towete? Parce que famille donc, fin ni Nganko Kumaye, ou Kanka Seke Kosobe, mais au Tchaleno, et Moufamia Kono. Oh, bon, nous connaissons Moufamia là. École ko in kɛra wari ɲini sira de ye sisan ne bolo kɛnɛya yɛrɛ tɛ priorité la bilen o t'o jo fana ye awɔ n bɛ nale o ni n ko kɛnɛya tɛ priorité ye i bɛ bâtiment dɔ ye dɔrɔn dɔ bɛ taa papier dɔw ɲini ka zigizagi dɔw kɛ u filɛ ka condition minnu fɔ je suis d'accord o de y'a taa cogo ɲuman ye mais Dieu seul sait Ala de b'a dɔn a bɛ sɔrɔ cogo min na pour l'ouverture et puis la création bon o ye kelen ye école minnu fana bɛ taga niveau kɔni tɛ o t'u la o ye fila ye sabanan ni fɛn ma dayɛlɛ a dayɛlɛ cogo la n'i ye kalan min sɔrɔ o de y'i ta ye dɛ wa o tɛ se ka produit ɲuman bɔ dɛ n m'a fɔ a bɛɛ dɛ mais la plupart an b'o de gɛlɛyaba kɔnɔ hali an ka
dɔgɔtɔrɔsobaw la bi kalan wari ka ca mais a bɛ kɛ cogo di ni den gɛnna DEF la ni se t'i ye n'a fɔra k'a bɛna dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ i bɛ wari ɲini a bɛ ɲɛ cogo i b'a don a la yen ten dɛ a bɛ bɔ kɔni fɛn dɔ kɔni bɔra o gɛlɛyaba b'an kan dɛ fo État k'i jɔ a jɔyɔrɔ la n'a fɔra visite de koyi kana taa dɔrɔn ka fɛn dɔ minɛ ouais c'est bon c'est ok non c'est pas comme ça hadamaden ni ka gɛlɛn o ma dɛ donc vraiment o yɔrɔ mun bɛ yen école kɔni ka ca u ka ca dɛ mais a bɛɛ tɛ baara k'a kɛcogo la dɛ. o bɛ an bolo kɔrɔ président Sidiya Ba n'i ye aw ka école jateminɛ a bɛ kɛnɛya ko fɔ ne ko aw ka baara tagabolo kɔnɔna la i da sera programme ma programme jumɛn bɛ aw fɛ yen ani niveau i bɛ se k'i da don u la ka a walawala ni an ka se ka faamu parce que an bɛ yan bi mɔgɔ caman bɛ filɛli la minnu bɛ ka lamɛnni kɛ wagati dɔw la an tununnen don i b'a fɔ komi programme dɔw bɛ yen u ni gouvernement yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la ka sababu kɛ a cayara fo ka dama tɛmɛ bɛɛ fana b'a kɛ État cogo la wagati ma se ordre ka don a la. Bon, aw ka programme ye jumɛn fɔlɔ o ɲɛfɔ an ɲɛna ka tila ka don niveau kɔnɔ. Oui, an ka programme clairement do koyi. C'est-à-dire que n bɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ parce que quand tɛ kuma dɔw fɔ. I tɛ taa ɲɛfɔli kɔnɔ fɔlɔ sa. Awɔ, c'est-à-dire ayi n bɛ nalen o, c'est-à-dire a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa parce que kuma ye kuma kelen de o. Ni ma walawala jama ye fili bɛ don a la parce que mɔgɔ caman bɛ kuma u tɛ fɛnw kɔrɔ dɔn. A ɲ'a fɔ an ɲɛna. I y'a faamu donc a fɔlɔ ye min ye n ye min fɔ n ko Kante ye min fɔ tiɲɛ don c'est-à-dire que mais école tɛ mɔgɔ kelen ko ye o mɔgɔw ma mun faamuya Mali la an ɲɛna ko école ye jamako de jamako don mun na parce que mɔgɔ bɛ tabali na yan école n'i ko k'i mago t'a la i filila parce que an bɛɛ de bɛ tɛmɛ ninnu tigɛ kɔnɔ i den don o i muso don o n'a ma kalan ka ɲɛ tiɲɛnikɛla de don dɔgɔtɔrɔya tɛ kulonkɛ ye koyi anw filɛ nin an ye dɔgɔtɔrɔw ye an ka association na n bɛ fɛ ka min fɔ bɛɛ tɛ association na école dɔw bɛ yen olu tɛ association na o ka sababu kɛ jumɛn ye ka sababu kɛ ni papier t'i bolo i t'i don an ka association na o y'a fɔlɔ ye n tɛ faso ta fɔ dɛ mɔgɔ kɔni bɛ baara kɛ bɛɛ ye maliyɛn de ye i b'i ka papier di n'i ye maliyɛn ou bien n'i bɛ CEDEAO kɔnɔ bi i bɛ se ka école dayɛlɛ Mali la bɛɛ bɛ se ka école dayɛlɛ commerçant bɛ se ka dayɛlɛ boutique feerela bɛ se ka dayɛlɛ bɛɛ bɛ se ka dayɛlɛ an y'o kuma ɲɛfɔ ka ladili k'a kan i y'a faamu nin bɛ ka niveau ko mun fɔ c'est-à-dire ne y'o fɔ mɔgɔw ye c'est-à-dire u k'a dabila ka niveau ko kuma fɔ nin y'a san 10 ni san 20 ye sisan n bɛ denmisɛnninw kalan an ka denmisɛnninw bɛ kodɔn n'a ye an ka denmisɛnninw kalannen don n'a ye nka an de tɛ k'an jɔyɔrɔ fa anw jumɛn anw nkan bɛ parents d'élèves nkan bɛ anw karamɔgɔw nkan bɛ faso sinon denmisɛnninw kalannen don koyi u bɛ kodɔn n'a ye mais n'an y'u to bɔlɔnbɔlɔn fɛ parce que ale ye min fɔ ko denw tɛ taa stage la e ye fa ye i den don école la i bɛ wari sara san bɛ daminɛ ka ban i t'a dɔn den bɛ min na n delila ka dɔ ye fa nana an ka école la ka na k'a bɛna wari sara a secrétaire ko a ma an yɛrɛ t'i denmuso ye la ko cogo di don o don sɔgɔma an bɛ wari d'a ma a bɛ taa école la o bɛ se ka kɛ cogo di ko nin y'a kalo kelen a tɛ na école la o kɛra mais a dɔw fa taara a ye denmuso ɲininka école ko bɛ cogo di ko bi jara fa yɛrɛ ɲininka denmuso bɛ taa min parce que kalan tɛ ko n bɛ taa den bila école la n t'a banna o b'a yira k'a fɔ école de mansaw fana bolo jiginnen bɛ wa c'est à dire que il faut que bi an ka kuma ɲɔgɔn fɛ ne an bɛ ka cakɛda ɲini faso fɛ ministre bɛ k'a baara kɛ parce que tiɲɛ yɛrɛ la bi bi in na an ka tiɲɛ fɔ ko dɔw bɛ yɛlɛma dɔw bɛ ka kɛ n'an y'an jija n'an ye faso ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ne hakili la jamana in mɔgɔ t'a dilan an nɔ la dɛ maa si tɛna Mali dilan malidenw nɔ na an bɛ kuma nka an ka wuli min kan ka min kɛ o ko kɛ i y'a faamu donc ne fɛ niveau ko in tɛ problème ye papier ko in a y'a fɔ ka ban dɔ de kan ka baara kɛ o nka a dan tɛ dɔrɔn ka a datugu n'a y'a tigi y'a daminɛ a b'a kɛ de telle sorte que a ka baara ɲuman kɛ an b'o de la c'est à dire que an kɔni bɛ ka kɛ formation bɛ kɛ an bɛ ka papier ɲini tɛna na kuma minɛ parce que bɛɛ ka se ka dɔ fɔ mais fɛn caman bɛ yen min b'a to bi bi in na k'u bɛ ka taa ɲɛfɛ.
Docteur Moussa Sekou Daw an bɛ taa i fan fɛ n'an ye niveau jateminɛ programme de bɛ enseigner parce que différence bɛ aw ni école enseignement technique tɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka programme bɛ cogo di. Oui, bon, peut-être yanni ka se programme ma mina farankan dɔ bɛ wa voilà ka président appuyé a yɔrɔ dɔ la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min niveau ko la. aw balani bɛ niveau ko in ma oui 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 yɔrɔ ni non c'est important quoi. ok voilà a ye niveau ko fɔ bon quand tɛ salle ko fana fɔ fɛnw don a ka gɛlɛn anw ma parce que ni niveau ko jateminɛ anw bɛ école minnu sɔrɔ anw fɛ yen depuis fitinama an t'o former o bɛ bɔ yɔrɔ dɔ de la ka na anw fɛ yen bon maintenant dɔw bɛ na i b'a sɔrɔ u ka niveau vraiment déjà c'est bon bon ni olu perfectionné dɔrɔn problème tɛ yen mais dɔw fana bɛ na i b'a sɔrɔ vraiment u ka base yɛrɛ de fausselen don donc olu an bɛ effort de fourni olu fana pour que olu fana bɛ se ka yɛlɛ cogo min na o ye effort ye min ye suivi personnalité an b'olu kɛ école ye les suivi personnalisé école dɔ bɛ peut-être ka yɛrɛ ka fɔ ni min filɛ nin ye a ka dɔnniya tɛ ten kosɛbɛ donc an k'an jija an k'a ka dɔnniya ta bala k'ale k'i intéressé ale la ka bɔ tɔw la voilà a b'o kɛ la cogo min na pour que a fana bɛ se ka niveau bɛ se ka sɔrɔ cogo min na d'accord pour que ka fɛngɛ maintenant salle ko la je pense pas k'a fɔ ko ka école bila stage la ko o tɛ taa stage la vraiment o bala ne na parce que système dɔ bɛ anw fɛ yen je pense que a bɛ école caman na ni denmisɛnninw bɛ taa stage kɛyɔrɔ la bɛɛ de fɛn de bɛ kɛ bɛɛ kan papier de bɛ kɛ bɛɛ la papier de bɛ k'a la ka taa di dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔ ma ni an ka stagiaires ye et des fiches individuelles o suivilen don n'i nana don min na i ka fiche i b'a signer k'a jira i nana nin heure la n'i bɛ taa so fana i b'a signer k'a fɔ n bɛna taa so nin heure la don o don fo ka taa stage ban et contact bɛ entre l'administration et puis les centres o bɛɛ bɛ yen pour que ka denmisɛnninw suit stage la bon n'a fɔra ko o bɛɛ bɛ yen ko écoledenw tɛ taa stage la vraiment a ye ça m'a un peu laissé perplexe. d'accord voilà peut-être kɔlɔsili bolila kan o fana fɔli n'o fɔra minnu bɛ ka lamɛnni kɛ u bɛna dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ la majɛ bɛ yen an ka hakili to nin yɔrɔ la o man kan ka kɛ basi ye dɛ. non o tɛ basi ye o hali o fana yɛrɛ la suivi fana na monitrices bɛ yen il y a des monitrices il y a des moniteurs olu de bɛ passer dɔgɔtɔrɔso la k'a lajɛ ni sɔrɔ stagiaire est-ce que u bɛ ka na ou bien ni min bɛ yen donc ni mɔgɔ min tɛ ka na stage la automatiquement on b'a dɔn ko karisa tɛ ka na stage la. d'accord o bɛ yen maintenant ka na programme niveau la voilà docteur y'a fɔ cogo min na programme état bɛ an tɛ programme créer quoi an bɛ ka programme lase denmisɛnninw kun an t'a dilan yɛrɛ an t'a dilan yɛrɛ état de b'a fɛngɛ k'a labɛn k'a d'a ma a yɛrɛ b'a kalama programme supérieur la programme OUASD organisation ouest africaine de la santé o programme an bɛ k'o de utiliser bon k'a fɔ ko peut-être an bɛ ka programme utiliser mais tɛ état tɛ min dɔn non ça o kɔni d'accord o ye dalamuka kuma de ye voilà docteur an bɛ taa i fan fɛ an k'an da don programme ko la hali bi ani niveau sori ma ka jaabi dɔ ye i t'i jɔ n bɛ tila ka awɔ i bolo si yɔrɔ min na dɔw ɲɛfɔra a la n'ala sɔnna an bɛ tila ka kuma di ma ba an bɛ taa i fan fɛ hali bi aw ka programme i bɛ se ka i da don a la ka walawalali kɛ ani niveau la c'est-à-dire diplôme minnu bɛ sɔrɔ aw ka écoledenw fɛ ani niveau d'étude minnu bɛ yen ka walawalali kɛ an bɛ se k'a faamuya yan'an ka taa Abulayi ni Dɛma fanfɛla la. awɔ ɲɛna an ka taa o fan fɛ c'est-à-dire que kunnafoni n bɛ kuma min fɔ kunnafoni ye fɛn min ye fo k'a ka perepere a ye min fɔ a ko école fɔlɔ Mali la Buktu ko a hakili la ayi a hakili la mais n b'o yɛlɛma don o la école fɔlɔ ye Isapol Diallo Isapol Diallo chaîne 2 c'est mon grand frère chaîne grise ale de ye école fɔlɔ créé c'était l'ancien directeur de l'ESS. ok d'accord bon c'est pour dire que mɔgɔ ma école dayɛlɛ mɔgɔ min don a ye SSI géré a bɛ SSI dɔn d'accord a ye mɔgɔ fana ta a kɛrɛfɛ a bɛɛ tun ye mɔgɔw minnu tun bɛ kalan de kɛ donc ale de ye école fɔlɔ ye mais président fɔlɔ o de tun ye Garba ye o de y'a kɛ mɔgɔ caman b'ale dɔn voilà sinon ale de tun ye président fɔlɔ ye sisan an ka passe présidenti don hali bi a bolo bɛ kow la hali kunu an tun bɛ ɲɔgɔn kan Buktu tigi mɔgɔ min don an ka personnel ressources don a bɛ comme madame Jara asa
ja ok olu mɔgɔ minnu don olu de ye association sigi sen kan ka a kɛ yɔrɔ ye min bɛ bi maintenant min ye programme ye n ye mun fɔ daminɛ na n ko programme an t'a di mais mun ye kalan ye baki kɔfɛ o tɛ Mali ta ye o ye sous région bɛɛ de ta ye anglophone wo lusophone wo minnu bɛ espagnol kan fɔ portugais fɔ minnu bɛ français fɔ an bɛɛ de bɛ programme kelen de kɛ d'accord professeur mun y'a ɲɛmɔgɔya kɛ professeur Diallo Abdoulaye a bɛ Mali la yan hali sisan ale bɛ an dɛmɛ an bɛ ka baara minnu kɛ hali bi a bɛ retraite la nka a b'a kɛ parce que malien bɛ Mali fɛ donc c'est pour dire que programme min an b'a kan min ye premier cycle ta ye parce que an dɔrɔn de bɛ premier cycle kɛ sisan DEF plus 3 école privée dɔrɔn de b'a kɛ mais minnu don olu de ye an ka jamana dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ Mali fan bɛɛ donc sisan OAS la olu t'a reconnaît mais Mali y'a continuer parce que an mago b'u la parce que n bɛ ka min fɔ u b'a fɔ école cayara mais minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso former o man ca donc au programme on vient de le finir ministre yɛrɛ de y'a préambule kɛ pour dire que c'est officiel et à partir de cette année o de bɛ enseigner premier cycle bɛɛ la Mali territoire bɛɛ kan d'accord parce que comme o tɛ Mali écoleso faso écoleso si t'a kɛ donc faut k'a programme validé an y'o k'an ka niveau la d'accord voilà maintenant niveau ko c'est à dire que niveau ko in moi je crois que an ka na kuma caya non bɛɛ b'a fɔ niveau ti denmisɛnninw na non c'est à dire que diplôme tigi minnu bɛ bɔ aw ka yɔrɔ écoleso ninnu na bon diplôme ni c'est à dire que diplôme si tɛ di Mali la écoleso fɛ surtout santé la a bɛ kalanyɔrɔ tɔw la dɛ kimɛliw de bɛ kɛ n'o ye examen de bi kɛ d'accord mais faso examen donc diplôme bɛɛ ye diplôme d'état de ye an bɛ tila ka se an bɛ tila k'an da don o yɔrɔ la Demba Kante tun b'a fɛ ka i walawala président ka kuma la donc farankan dɔ tun b'i bolo wa oui voilà c'est à dire que bon o bɛ se ka kɛ jumɛn ye a bɛ se ka min ye n y'a stage ko min fɔ il est d'accord avec moi k'a fɔ ko ne ko n ko stage ko dɔw tɛ taa stage yɔrɔ mais ça c'est vrai hein j'assume ce que j'ai dit d'accord i ye kuma faamuya o kɔlɔsili caman kɛra ça c'est clair i bɛ se ka école kɛmɛ ni 1000 ko bila Bamakɔ kɔnɔ k'a bɛ taa stage mais ni ma taa stage la i bɛ se ka rapport bon mais si mais écoledenw bɛ yen mais a kɛra cogo o cogo il y a des mauvais élèves i ye kuma faamuya mais maintenant n b'a ka min fɔ fana par rapport à les écoles privées, les écoles privées. Parce qu'il faut que nous soyons mais pratiquement de ce quoi. D'accord. Et c'est salle de TP. Yamé. TP. Et ça avait école bella. D'accord. Et ça avait école bella. Ouda Sirama. Mais ni donna bi école les infirmiers chamangono ni trop salle de TP kono. Moi, je suis fin sur mais parce que ni école de mon frère Moka n'a pas sage que là avant de se retrouver avec Géléa, il y a comment avec Géléa. Donc nous t'es comment bla doute, nous t'es présent comment bla doute là, mais à un niveau comment fana fola au niveau école d'ona. Bon, c'est bon de l'entendre, mais moi je sais que pratiquer unanimement au Mali Begoko école au niveau Binendo. Santé clientèle. Santé clientèle. Bon donc il nous met bon école de la kata santé là. Donc il est au niveau de bêta. Maintenant il faut trouver des bons docteurs aussi. À l'image théoriquement mais pratique la fico don. On voit dans les infirmeries, dans les centres de santé, dans les fonds là. Il y a un diabétique qui arrive, il y a un tu es diabétique ou tu es hypertendu, des malades il y a des situations urgentes, il y a un glucose il y a le malade s'en va, ou bien un hypertendu arrive au salé directement et le malade il part en coma. Bon, il faut qu'il y ait un formation parce que le médecin ne fait pas. Maintenant, d'accord, le médecin va infirmer blague. Mais il faut avoir le temps de questionner le malade ou bien maladie. Faire des analyses. Mais analyse qu'on a wajibi de haut. En premier lieu, analyse wajibi de haut. Si un malade arrive dans un état critique,
il y a bon il fait ni glycémie il va glycémie tu vas en flex ici les glycémie ou bien il va par une gars ni bon gâteau ni mombala mais on veut sur école donne les infirmiers qui font les soins parce que il y a mes soins be doumari voilà d'accord on a Romi Fournier c'est pertinent Ablay Aziz Ambeta il faut faire là OK école de santé on connaît anye jatimina mi carnet carte scolaire ou ka baran kono la est-ce que wakati fene ma se tiado na fa be école de santé na kosobe mais est-ce que chayara au ka kolosili ma se au fenema bon c'est ka jonoy non comme mon faut toujours je reviens à monsieur Ba am ga niveau comme faut demjenu nga ke wani niveau ou wala kala na otikelere ou tient ou kala mali bi se ma parce que l'école a échoué. Mali école échouera fondamental de Mali école basée donc ni fengolon serima ke ko glan wonye amano wone en quelques années berbe bolla ko baraka soro ni bola ko papier no yulgi docteur bon école de santé o fene be munge bebe excellence de no fe bebe to de no fe allez le ka concours mo c'est vrai et ça le concours organisé mais Dieu seul sait ko lu be zigzag munge pour ko sega quota bas sur examen là ni sera sans pour autant que mais est-ce que au be école de santé non parce que capacité ta matière pardon ngo amba donné koy ou be ta ko munun ke diplôme be munun bolo anamu ka baraka ci ko clinique la ci kumna an yɛrɛ b'a dɔn cɔ ni kɔni tɛmɛna cogo dɔ de la parce que i bɛ taa clinique la i bɛ dɔw sɔrɔ hali an ni sɔgɔma banabagatɔ ka wuli k'a kunbɛ ka ɲɛ banabagatɔ nana jigida o de kan donc ça veut dire que dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ hakili ma don e la manque de formation o bɛ sɔrɔ école de la et puis bien sûr d'accord dɔgɔtɔrɔ mun bɛ k'i kalan o de b'a f'i ɲɛna ni banabagatɔ nana a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a ye fɔlɔ ka nin de kɛ a ye fɔlɔ ka nin kɛ mais n'o ma fɛn ɲɛna e ɲɛ bɛ mun na clinique ka marché a banna docteur Sidi Yaba mɔgɔ tɛ bɔ dunu fɔrɔ la ka t'i kɔnɔma gosi kɛrɛfɛ dɛ fɛn fɛn bɛ yen bi n'a kan ka fɔ k'an wɔlɔ la k'an bɔ kunnafoni na i b'a bɛɛ fɔ ne ko aw ka kimɛli yɛrɛ bɛ labɛn cogo di n'o ye examen bon c'est dit que faut n ka fɛn kunnafoni parce que kunnafoni ka gɛlɛn n'i taara jabili nɔfɛ kosɛbɛ ayi non mais parce que ni kuma fɔra awɔ mais ni kuma fɔra ne ti kuma janya o mais ni kuma fɔra fo a ka prépare jama ye parce que ne m'a fɔ kuma ka gɛlɛn dɛ ne m'a fɔ ko niveau bɛ étudiant na n ka n ka dabila k'a fɔ niveau tɛ étudiant na mais ni mun tɛ o bɛ fɔ dɛ n ka n ka dabila k'a fɔ an ka solution ɲini on est niveau bula m'o fɔ dɛ mais est ce que a fɔli b'a ɲɛnabɔ wa bibi na an tɛ se ka kalan jɔ ne y'a fɔ ne fɛ yen n ye mɔgɔ ekɔlidenw ye u nana première année na u tɛ fɛn dɔn mais troisième année na i b'a fɔ ko ekɔlidenw kelen tɛ c'est à dire qu'il faut que bɛɛ de ka wuli ka jɔ o yɔrɔnin ne y'o de fɔ sinon n m'a fɔ ko niveau b'u la dɛ an fɛn fɛn filɛ nin ye an b'a dɔn dɔw bɛ yɛrɛ an b'u labila mais il faut k'a ka faamuya k'a fɔ diplôme tɛ di maa si ma a bɛna ka wari sara aw b'a dɔn k'a fɔ réellement niveau tɛ nin na ne kɔni b'a kɛ c'est inutile de le garder wari bɛ lasegin k'a ka non ne b'a fɔ parents ye vraiment nin tɛ se k'a kɛ n y'a kɛ c'est quand même honnête c'est honnête non mais a bɛ ɲinɛ mun kɔ nous on est des gens assermentés mais n'i ye école dayɛlɛ mɔgɔ fɛ min tɛ dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ danger dɔn ale de ye promoteur ye mais ale ka problème min ye ale y'a dabɔ wari de kama o de y'a kɛ an y'a fɔ papier ko la k'u k'a lajɛ u ka papier bɔ mun b'a yira k'a fɔ bɛɛ tɛ se ka école dayɛlɛ parce que promoteur de ta ye décision ye hali ni directeur bɛ yen mɔgɔ min bɛ sara n'o k'i k'a kɛ cogo dɔ la ayiwa a ma nɔgɔ dɛ bɛɛ tɛ se k'a fɔ ayi. d'accord an ka taa examen labɛn cogo la aw fɛ yen aw ye nimisi wasa sɔrɔ examen labɛn cogo ninnu na wa. bon examen labɛn cogo la ne ni an bɔra ministre fɛ yen premier cycle ta ministre de enseignement supérieur aussi an ye fɛn fila de f'u ye n ko anw ka examen ko a ka gɛrɛ parce que fɔlɔ an ni faso ekɔliso mun bɛ santé kɛ an n'olu de tun bɛ examen kɛ u ye yɛlɛma don ko la u y'u bɔ ministère de kɛnɛyaso la ka taa n'u ye kalanso la parce que diɲɛ bɛɛ kalan kɔni bɛ kalanso ɲɛmɔgɔw de bolo donc o kɛlen u y'an wele k'a fɔ an ye ko ayiwa anw tɛ se ka examen k'aw ye bilen parce que anw yɛrɛ ye ekɔliso ye ekɔliso tɛ se ka ekɔliso wɛrɛ ka examen kɛ parce que k'u to ministère la u tun ye direction nationale ye mais sisan u yɛlɛmana u kɛra ekɔliso ye o kɛlen an taara an ka ɲɛmɔgɔw fɛ yen k'a f'u ye ayiwa an b'a kɛ cogo di parce que an tɛ se ka diplôme di mɔgɔ ma ni faso tɛ diplôme mun dɔn examen si tɛ se ka kɛ anw ka baara hali tɛ se ka baara kɛ ni papier ni diplôme t'i bolo min ye état ka diplôme ye
a bɛ daminɛ n'o de ye i bɛ inscrit ordre de la ordre tɛ fila dɔn dɛ est ce que faso bɛ nin diplôme dɔn a kɛra kɛnɛ Mali ye o a kɛra kɔfɛ f'i ka na n'i ka diplôme de min dɔnnen bɛ jamana fɛ donc o kɛlen u y'a fɔ an ye ayiwa an b'a ka examen kɛ min ye premier cycle ta ye o bɛ kɛ CNC fɛ donc a bɛ ka min fɔ ayiwa CNC ka baara don dɛ anw tɛ Centre national des examens et concours Centre national des examens et concours olu de bɛ premier cycle ta kɛ direction générale de l'enseignement supérieur o de bɛ second cycle ta kɛ pour les privés d'accord mais kumaw dɔw b'o la n y'a f'i ye cogo min na kuma ka jan a bɛɛ tɛ se k'a fɔ quoi. Oui mais kuma jumɛn b'o la ni i t'a fɛ ka min fɔ n'a kan ka fɔ. ayi a kuma de ka jan comme en précédé don sinon o kuma n bɛ se k'a fɔ dɛ foyi tɛ mun bɛ ne bɛ mun dogo ni peut-être i tɛ n dɔn de sinon ne b'a bɛɛ fɔ. il y a pas de souci Musa Seku Ba an bɛ taa safurulaye Musa Seku Dɔw an bɛ taa i fanfɛ examen kimɛliw labɛn cogo la mais gɛlɛya bɛ parce que an y'a mɛn k'a fɔ aw ka ekɔlidenw n'u taara examen kɛyɔrɔ la dossier fɛrɛ fɛnɛ. o musakaw fɛnɛ ko école de masa caman bɛ k'a fɔ ko wari bɔtɔ ka ca ko o bɛɛ b'a kɔnɔna la est-ce que o tɛ degun dɔ ye. Jalo y'a fɔ cogo bon santé de don santé kɔni enseignement technique directeur y'a fɔ o don na. Omar Maïga. Voilà l'enseignement technique a un coût ça c'est très clair mais maintenant an ka examen na gɛlɛyaba de b'a la président yɛrɛ bi yan commission de sigilen don commission d'organisation minnu b'an ka examen organisé en collaboration avec le CNC maintenant gɛlɛya caman ba de b'a la maintenant commission mɔgɔw olu de bɛ se ka kuma gɛlɛyaw kan mais ne bɛ se ka min fɔ a la anw yɛrɛ bɛ min vécu en tant que école vraiment o ye problème bɛ au niveau du CNC parce que i bɛ taa ni écoledenw ka dossier min bɛ ta i bɛ fiche min bɛ bila ka na an b'o remplir i b'o ci u ma o bɛ dossier rejeté k'a fɔ ko c'est les diplômes qui sont pas valides ko défaut ko a ka défaut ko défaut tɛ alors que c'est des oui mais est-ce que o fana daluya t'u bolo. ayi non daluya t'u bolo dɛ o bɛ tila ka vérifier kɔfɛ o b'a ye c'est authentique donc ça veut dire que daluya t'u bolo. Moi-même, personnellement. Mais mon inscription, là, où certificat d'authenticité fait attestation fait pour éviter tout ça. Non, on peut mis que inscription mais qu'on amène le certificat d'authenticité. Non, inscription wati, on peut un dossier de dame. Dossier là, attestation bala, légalisé. Donc légalisé, en mode blanc. Voilà. Maintenant, arrivé en troisième année, CNC m'a fiché de en main. An b'o de rempli defu a tigi école tɔgɔ n'a jamu a woloyɔrɔ a fa n'a defu diplôme yɛrɛ numéro a bɛɛ bɛ k'a la maintenant à travers cette fiche là o b'o de vérifier CNC la o ka base de données la n'u donna e tɔgɔ dɔrɔn u b'a fɔ ko vraiment ni attestation in ça c'est authentique mais école caman ta bɛ yen o b'a fɔ ko c'est pas authentique nous même cas dɔ y'an sɔrɔ école de tun ye bac yɛrɛ kɛ avec ses diplômes de DF a ma bac sɔrɔ a nana inscrit au moment où il y a dossier Tchouma, au cours des diplômes, c'est pas authentique. Nous, on a écrit au directeur général pour dire que les écoles à Farakoua, c'est pas authentique, alors qu'il y a des baguettes à tenir. Après vérification, ils ont vu que on trompait là. Voilà, alors qu'on était à, je pense, une journée de l'examen. D'accord. Voilà, c'est des difficultés. Nous, frère de dossiers, il y a des jatimnes, baya photo. État est premier cycle formé. En niveau de former, mais État vous utiliser. La moindre des choses, peut-être les frais de dossier. Les frais de dossier, 27 000 oui, par. effectivement. Voilà. Ou cas diplôme concours d'Ola, ou cas diplôme. Oui, ou demandez-le, oui. Quand ils sont demandés. Maintenant, les frais de dossier, au fond, la moindre des choses. Oui, 27 000 pour eux le premier cycle. Mais c'est moi qui ai dit. Maintenant, au bɛɛ gɛlɛya anw bɛ u bɛ ko gɛlɛya o bɛɛ de bɛ n'u bɛɛ fala frais de scolarité kan a wari bɛ ca paro ma. D'accord. Voilà. Ba hali bi an bɛ na i fan fɛ yanni an ka taa demande Ablaye fan fɛ sabula wagati kɔni tɔ man ca bilen ka sababu kɛ fɛn na taga heure yɛrɛ sera ka ban gɛlɛyaw ani ka kumakan laban an bɛ se k'a kɛ jumɛn. Bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ awɔ c'est que n bɛ se ka min fɔ tiɲɛ na gɛlɛyaw bɛ yen mais il faut reconnaître que CNC ni direction générale de l'enseignement supérieur u bɛ baaraw kɛ mais ko bɛ taa cogo min na o de b'a kɛ nin fɛn ninnu bɛ kɛ parce que fɛn bɛɛ bɛ kɛ dernière minute la parce que n'i ko i bɛ dossier traité tile se kun cɛ sisan an bɛ ka ko dɔ kɛ ou an bɛ fɛ k'a daminɛ depuis première année na
ni bi don authentification kan. D'accord. Awa me ka faamuya mais me na rapidement fin saba kan. Actuellement on est en train de mettre en place un cahier de charges parce que mal la cahier de charges te école là. Cahier de charges be ka kɛ. N'o kɛra kuma caman bɛ o bɛ bɔ yen parce que e b'a fɔ mɔgɔ ye i ka école ka ɲi a man ɲi mais papier t'a la. D'accord. O b'o gɛlɛya yɔrɔ dɔ ye. Min ye carte scolaire ye o fana bɛ ka kɛ. Parce que n'i y'a mɛn u b'a fɔ école ka ca parce que n'i taara Kati ni Kati bolomboloni bɛɛ la école bɛ yen a bɛ kɛ i b'a fɔ a ka ca ka sɔrɔ Kati dɔrɔn de don. Donc yɔrɔ bɛɛ tɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen Mali la yɛrɛ école tɛ yen Kidali école tɛ yen Tawudeni école tɛ yen yɔrɔ caman bɛ yen école tɛ yen Mali dun dan tɛ Bamako ni Kati ye. D'accord. E ka kuma nin ye tiɲɛ ye. Demba Kante kuma ka laban wagati kɔni a sera ka ban. Ne ka kuma laban ye fila dɔrɔn ye. Ne b'a ɲini c'est à dire que centre fɛ ni écoledenw taara stage la centre de santé min na ou bien SACO min na la formation parce que ne bɛ fama ko ma tuma min le médecin chef chaque matin a bɛ stagiaire dɔ sigi a kɔrɔ même n'a bɛ tour kɛ dans la semaine i y'a mɛn dans la semaine pour que ka stagiaire former ka ɲa mais ka sugu kɛ mais centre dɔ bɛ yɛrɛ i y'a fɔ médecin chef tɛ i y'a mɛn ala ka stagiaire dɔn. À tout don. Avec ta dron, il est avec le major ou bien il est à tout don. Bon, de deux. Je demande aussi à les promoteurs là, ou qu'à TP, il y a pour que les enfants, ou qu'à il y a une formation pratiquement sur, ou il y a TP, il y a un matériel sans quoi. D'accord. Voilà. Ok, matériel sans. Voilà. Ablaye Aziz Koulibaly, Makalaban. Bon, on me mon fort, oui, allez-y. An bɛ k'an cɛsiri a bɛ ɲɛ cogo min na ko n ba y'a fɔ cogo min na ekɔliden masaw ni ekɔli promoteurs an ka fara ɲɔgɔn kan pour que ko ninnu bɛ ɲɛ. D'accord. Voilà. An bɛ hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ wagati min sugantira ka di an ma nana Joko ka yɛrɛ la k'a fɔ bi fɛn min ye école de santé olu ka jɛkulu minnu bɛ o de tun bɛ an bolokɔrɔ an tun bɛ ka kuma min kan o ye k'a fɔ n'i ye école de santé ninnu yɛrɛ jateminɛ gɛlɛya minnu bɛ u ka baara tagabolo la ani u ka laɲiniw ye min ye don nalenw na u ye walawalali kala mɛ hali bi an bɛna sigi a ka don gɛlɛya ninnu kɔnɔ kosɛbɛ ani u ka laɲiniw pour que a ka se ka dɔn maa welelen tun ye docteur Sidi Yayaba président de l'association des écoles de santé du privé. Ale tun bɛ an bolokɔrɔ ka taa se Musa Sekou Daw directeur de l'école de santé Safari Mayanbugu ou bien Sokoroji don Sokoroji ale tun bɛ an bolokɔrɔ Demba Kante parent d'élève Abdoulaye Aziz Koulibaly administrateur maa welelenw olu de kun ye nin ye an ka foli yɛrɛ fɛnɛ bɛ docteur Salim Kante secrétaire à l'information de l'ASP olu de tun bɛ an bolokɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ fɛn min ye madame Kamara nana Kadija Kone complexe scolaire Alu Kone tun bɛ an bolokɔrɔ an b'u fɛnɛ fɔ ka taa se école de santé Safari docteur Bouba Maïga docteur Issa Jire Mayanbugu an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ émission tɛ tɛmɛ u kan Mamadou Jara complexe scolaire Fantasori ka kuncɛ Odias Kante complexe scolaire La Bruyère ka aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka aw waleɲuman dɔn